Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baman André. Kura bono ma fula. Ma fo ni wati. Ni fulam ne. Ni suli ko wili. Fanam sika fo. Ni duguta. Oche sa wula mbora dugu do fonna kana dugu do. Parce que bora région de la capitale. Oche. Ayere ba ubne Bamako ala avec le Kawde. Ay bonda yere mne Bamako yi. Ah. Ayre wado kanti Bamako yi. Aha. Aywa. Ina mbwa su. Of kamta Bamako. Abda Bamako. No. Tabarakallah. Eh ma fo bismillah. Ayo jaranye. Koni yesisi e kana sika ko tabakoro. Oche ablay. Bamako te. Kafo oche. Oche. Faut tige ganza ablay. E kuku kele. Ah. Taso sababu do bala. Sababu bala. Chichi. Ah. Ale bi bo ni tasma kera logo kan. Wala fenjen tado tasma kera kan. Ali kuma do ni yete amana la. Chichi ma yiri la ka fuko feno bala ka jeni. Tichen. Oje. O imona ko minye. Diyan kono. Naam. E bita soro ni amora ko do la sababu do bala. Ya fam. Mogoti bana ka soro ni kudo tila a sababu ti kudo yi mi kono bolle misali bita soro ni feno dun mu manga dun ayo o ti chen ayo oh ko taka kala ma ati kala jimo o chen tati kala jima sabula jima na ke tasma la chugo abisa sekatol o ti chen abe fega mfo ibaye ka foko adamadenya kono ko fana ma gele a chugo fura do soro a gele ala absa ke gele do soro fura do soro mandi nga ko mana ke chugo mana gele a chugo ibta fura do soro akula o ne akilo ba fe ko do fo ni imana do bana kono ala kan gishi ifta soro ni afura bse geleya nga kuma do ni wila wuli kuma fe ni ala ka latige selente fura be soro ala sekatola o ti chen imana kono kan chugo musaka kula kuma do ni wila ka nyeni nyere be soro ala ko sa fura don te sino flambe fura be nyi ko na brosa ala o chen se o de ka wanya fi yesi sango ni bana yimine ni ala ka latige selente o nyebe soro ala sekatola o ti chen ale fura te arma de ni bulo no te fura be soro ko bela aywa ala ka latige we sa ya blay sekatola nasira ubike abike o ti chen amba mu antogola ala ye ko to ko chama nyene boli sina famel na donia di ama nga saya alama o fura di ama na ya dama manyo na di ama amay o kuma ka chable mais kunu ne aye telela buguni marala muso dobe sankeme muga ani wolowla abishila sankeme ne mugani wolofla suru ya botel mali kona we she die nere bi do ndo shi haga do sanga o manga jigin yugoro sankeme ani muga ani wolowla o muso roen ka mo kale furla drome binani di la akbar ablo tebbi ko ide ani ko ja furna fulu belajili drome binani anga tani Guinness de record quand keme ani muga ani wolowla anga tani Guinness de record chena famo tara laje kanga ke voilà bismillah ayo ablay biye ndenando yi octobre kalo clé temps ani wolo flando samba flani mugani fla o fasiri bo se woni ke fasiri gafo ko namna laje frete folo kuma wado ka sego nyefo moye famuni ka sega soro kudo la ablay amada mi leso faso ka fasiri ko barakelo ka hako la fasa ba ka nyon kuma ba mimbe wole ko conférence sociale ale baro kan adamna bi ablay bon ko no ko barakelo ka ministry ala sementia ka foko uba fede ka jama fere ke wasa jama bala jili bisika be barakelo ka hake ko kan chuomina jamana ngono o mimi sege sabu ka barabla banno ka ambo o mene kono nam kulumi be wele ko ted shayban ni nazaro ka kuludodo o yajira ka foko nana anga fa nyemko kumbe ko akekunti doray parce que wasabu la ku ba fe ka andeme
abla coronavirus bana kala le stratégie nuna tabarakallah oni fa nyama joro fa ba ye nyanye no e colonel abla maigay alhamdulillah jien tomba ka lakanan kulu ni o conseil de sécurité abla ko luganga nyonye doke malila halaw kan shini membi talige dantel gafe mi bora nabtu ke kalu saba e malika jamana la hanangol la halawka ko kuma bna bulu tabulu nuka farafina dula ci tonka nyon kuma hukumu kono o ko iral de bon ko koni ali siraka temenga ko ngara dara julubanye o ninga blaka na kulure kono ablay no e tour de cadrage tubarkal o mim talike bulu mafendo mo tamulu do ko bingaro kan banyagara o ma tanko ni tura ko dafa ma besbani shiki o ko lu jogina ka keni e soro ka nyefolu le républicain mouvo asmentia ka foko shara sumba yele maliko hukumu kono ani ngafo mim talike kalata law to sebene do gafe min kan o yele maliko hukumu kono o ka laje fiyemun bala kulu la bola o ninga la clé ko model mali hakila di wajira ka foko musaka min bla nda barakama o ko ti bolike ani fana ko lakana bala fana kele no ka ngara da kununa jamana fando fe ku nyamo ka janto o tabulon nuna o kofe ko joliba tv wele do hakila so wonda ka sawu ke ku yekuna fundo di mino ni hagi nyamko ajira ka foko kuna foni bendawte o membe kuna fondelo ka kulumbe wuli ko groupe patronal o lu koni ye a jira saka foko ni wale enti wala bendai o ko ba fe ka dangare ke kuna fondila ni bela jiri bisi hakila di kuna fondi sira fo show no ko bala ka dansi o konuna ko fe ma bi duruni saba mi ni sigdala mogodu no lu fara wati temene na banyagara commission nationale des droits de l'homme no CNDH mo ya ni jamana ni mo fe ka fo sele ko mun fora ku ka lu baro damna ni tilia tubarkal les ko wele ala sementia ka foko deun ka buluchi mimitu ake o ka wati do konnana kalu ani kalu na man mo no dembuluchi able ko halsa ko di masado be bangata deun buluchi ko mo bolu na do kalama muso butuka turu munu mu farla na be so ka farkulu je ko chugo elema ko turu no mi jako bolo siraw fe furuba nyoma bololo siraw fe amu mu wele chacho oh aywa yengel do wallahi kan nan dado mala yoro ntese musuga kele koro aywa d'accord o di kele yambetise yoro aywa ko tulu numi jako bololo furuba nyoma bololo siraw san fe ablay oko o kan no nga ko fie agela chama fanambi kula sabla kuma do bi jako ka soni ulu kasara ka bunko sobe wallahi o ko fe mo bitu joli mi nga sira kuna ka buluma fentika de mayini buluma fentu fe no auto stop yi ablay ko ako bi ke season ka damateme ko kalando yere taka jugu akula season ko so ablay kalando ta se ka fam mais to ta ko ne faratila o kalando ta abi fam no mais to ta il faratila de mo sa de meno kalando ma voilà sabula ulu ta ambeta mano srafe weche le challenger la sementia ka foko kalata gafe yele monistrat kela o ku model mali aka jatemino ke ani jatemina no misi ke so ka nyemo bo hakili sama gelado no fe o ko fe mimbi talike jien to makalla kanan kulu ka nyemo kumbe mi ni aka ke shini mali la halaka ko kan ko ministry able job ale makono nendo New York no jien to mak jamala ye wasa kata jamando nga hamna mi ko nyafo u ye famali ka saka sura kola o mi raf mam talike orange mali barakelo o ko ngafo ka utiru o ko lu konin kelendo ka wolo nugu dala bon no ni China bon le cancer du sein le cancer du col de l'utérus able ku na do sege ke fu anyesi musula kauma o ku anyini ko musu ku sendo akula kusebe tabarakallah l'indicateur du renouveau
ale sementia ka foko shara sumba gafe kurami ni yirala mkola able ko maître Cheikh Mar Konari hakila di akokan o ko fe nyina de flo mo mun kan yi sansoro o ko kema jatla binani ani wolon flam bla kata furuba kalansola o ko bi durne sawa ko bla kata kenyere kalansola ñoo ko me ba mi kanga ke na wule ko conférence sociale ni la ko karamo ka sharia kuma sigda bisawani konto na no article 39 yi ale ko ko ni yajira ka foko ulu bala ka aku jatemina bu jantu werlo ndalimbate akula ko sobe o mi refam talike EJ no e autorité indépendante de gestion des élections e o nyam ko mun suwandira ko parti yelamane model mali ko ni ajira saka fuko kala tako shara susora ko stratkela ko fe sa surasi docteur ko nyon ko mbam wele ko congrès o ko kuma ko nana ko kanam fona ye ijo rola ko stratkela wasa ka sira ke kanye mimbi talike moko mako nya fon gele ali stratkela ko ma chama bala ka green sisa ka nyeshi anka la dala froma no ye yiruye wasa ka seka demendo bana ko dowla mi refana be talike kati ko bagan sondo fana minena la kana sa wadi bo fe ablay tabarakallah l'indépendant parti élément kale ajira ka foko sharia sumami bala ka kala partout ka ko nyina bo ani fota se kala ta ko shara ma kulu sosora eji mo ko suwandito o ajira fana ka foko baraka la bonge wasa ka tani akoy bo jenne kan shara ka siga ko jalatike nam mi refana be talike bamako bisika sanya chugumina kan mo bo peu ko anisete mo ko ni demando di merde district mo ko mabaraka minondu amusaka se wore million ke mo wolon flan ani bi wolon flan ni shiki jatema baye ka fo jien to maka la jere la kana kulu ka la jere min kanga ke malila halawka ko mali jamana nyemgo ko ne bina hakila di uka dantkeli gafinga no ka lusuba dantkeli gafinyi l'alternance alegal no ka sementia ka foko eji sigili koni sina sumana wa kwa manoya ko asigili ko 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 do so abo apola kusubable ayo badaw ka fanga dafirlen ko ni rasmi guita fe ko sangle ni kalo nani kera ko ma bisika muntu hakilla asmika maraina o luke meka o yin ngan tombe fana bla yanno o kula kana bala balaka fanga soro kusube jamana ko roflani bama ci jekulu o ko yala ko ambala ka bone ko roflana ni chugula tanwa mani ni ngan tombe no able tabarakallah so wona ko fun telik ma do ni ayo mine il y a Dominique Gaffé Folo, oui, mais. Gaffé Folo. Il y a un Folo Moukala. Et sort. Au blas en fait. Les sorts. Peut-être face que face rien. En début, tenena. Tenendon. Octobre Kalo. Atletan Woloula. En début, on y en a. Ni fane tene. Samba Kele. Keme Kononton. Binani Ani Kononton. Biambi Bafla. Donc, Essor, journal Mumbi fait, c'est ça. Pour la première fois, apparu le lundi 17 octobre 1949. Donc, ça entend qu'il y a un gâteau malgré le Mahorata. Essor Bey. L'Essor était le quotidien, actuellement. C'était l'organe de propagande de l'Union soudanaise RDA. Donc, Union soudanaise RDA, Rassemblement d'activités africains, section Mali, où le gars fait les soirées. Adamine ou le gafé de Kuno. Adamine ou le gafé d'eau. Un rédacteur en chef, Oetuye Mamadou Singare, et Sangare, a directeur Touye Ablaï Singare. Donc, parti que journal de dos, parti de a créé pour que vous Benikala, pour lutter contre la décolonisation et l'indépendance du Mali. Donc, le Boutumbu ka haglina de foyer. Oh, kuna ula mara to mara keleli hakilo keleli wa. Voilà. Le journal devait contribuer à la bataille de l'indépendance et à l'information du peuple. Voilà. Voilà. Maintenant, 1960, Mali créé, c'est devenu l'organe d'État. C'était devenu l'organe d'État. Le sort. Coup d'État créé en 1968, le sort est devenu la voix du peuple.
1968. 68. Moussa Nane, oui, il y a le mot la voix du peuple. Coup d'État, Kara Moussa, là, démocratie, l'organe et maintenant il est devenu, l'organe est devenu le quotidien gouvernemental. Coup d'État, quel est Moussa là? Le quotidien gouvernemental. Maintenant, l'essor est le quotidien gouvernement. Il appartient au gouvernement de la République du Mali. Maintenant, à Kalfala Diome, le fondateur c'est l'Union Sudanese RDA. Le propriétaire acteur de l'essor c'est l'AMAP, l'Agence malienne de presse et de publicité. Au lieu de ça. RDA de Asigi. RDA de Asigi. C'est un tigre momi. Oui, AMAP. Voilà. Maintenant, l'essor a évolué. Quand on dorme flala, quand on dorme dourou, la faut bien bébé dourou. Amaga binandite jël alaje negla est-ce que au moins do faraga ay bi woro radio ya bi woro be ya donc a créé bi woro maintenant fanga ebe pour que esorka le journal ka fanga soro ibado mungeya donc fanga ya wajibi fanga service be ba abonné annuellement. Donc, Fanga Service ils font l'abonnement annuel. Bon, wati mina journal tumba bo ale kelen de tuye journal o wati ni koni mo ba ni mo ba Santiago parce que journal warete. Mais si ça mo ba sa mungama pour les avis commando et un commando, les annonces, les ventes de terrain, oni o koni o koso halibi ani conseil des ministres halibi mo ba sa o koso. Kuna funikere do sura kono minti gafe to kono voilà minti gafe to kono donc on va faire quoi de faut bon bi amboufo amba fo le gâteau kana ñina ko parce que est-ce que vous l'air hakli bala que vous créer le 17 octobre 49 est-ce que vous l'air hakli bala vous hakli tala amba fo depuis là docteur yé ka sort journal et puis jour pour jour, lundi 17 octobre 49, lundi 17 octobre 2022. Ah, tiens. Ni anniversaire de la vallée. Ouais, la vallée de Ni. Donc, ouais, donc, bi journal télé. Quand on partit que journalier là. Il y a ça là. Le tout que Kaboudé, oui, fin de que ils ont fait le journal. Ils ont créé l'école de parti. Tu as vu? Ils ont créé le siège du parti. Donc, fin moum c'est cool. Où il y aurait Boto là, où ok. Et le parti m'a NSP. Pour le créer NSP. Si du parti où est le présidentiel Moussa Kawatila. Oh. Ah, au conseil Yoromin. Au conseil non c'est ça. Voilà. Ah tiens. Ah. Au conseil de date tout parce que ni chara suma pour intervenir. Ah, évidemment, c'est un habitat sigal là. Ah. Mumbu no habitat sigal, c'est un habitat sigal. Conseil sénateur, conseil ah, au Sénat, au Sénat voilà, conseil de la nation. Le Haut Conseil de la Nation. Le Haut Conseil de la Nation. Pourquoi on a que vous dites? Oui, à te redonner les fallait, mais la deuxième partie au monde, on appelle le Sénat. On t'a donné un fallait. Ah, quand on fait une tché? Alors, il y a une tché. Quand on va tirer. Alors, on va tirer. Donc, ni t'as le journal sur les bas, faut qu'on ait un gâteau d'amour. Ni ala sonama. Un est un gâteau la veine à dire. Aïwa. Amala. Un est un gâteau quand on a novembre que les temps n'est nani. Nala Irana. Ni ala Irana. Inch'Allah. Oh, la bombe c'est na. Ote? Odo. Wendiché. Kambe.